Tam Tam TV lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn maakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka foli ani waleɲuman dɔn bɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi ye juma ye juin kalo tile 19 san 2026 kunnafoni minnu bɛ an bolokɔrɔ bi ka da kulo kan o bakurubaw olu de filɛ nin ye. An ka fintigilakaw ka wulikajɔ ale sababu la o kɛra sababu sa ka fɛn min ye banbagaci wale maa 30 bɔɲako ka olu kɔni bɔnɛ u ni la jɛma ale marabolo kɔnɔ an bɛna walala k'o da aw kulo kan. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ taa sɔrɔ boso ni ale sira kan tɛgɛɲɔgɔn min bɛ Mali ale ni Inde jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko o kɛnɛmayara an ka jamana kɔnɔ ni forum ba dɔ ale kɔni nun donni ye min ni a kɛra an ka général de division Abdoulaye Maiga ale fɛ ni ale Mali ministre ɲɛmaa ye. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ an sɛnsɛn ka taa fɛn min an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale ka fɛn min ye programme présidentiel d'urgence sociale ale fɛn min ye forage minnu bɛ sen an ka jamana olu kɔnɔna na ko forage 541 bɔɲako jamana ɲɛmaa ko a sera ka o de sen an bɛna da don la ko walala k'o da aw kulo kan ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi. Kunnafoni dayɛlɛ i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na Mali fintigilakaw bɛ wulikajɔ la Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na walasa lakana ale ni basigi bɛ se ka na an ka jamana ale kɔnɔ cogo min na. O hukumu kɔnɔna sa ka kɛ fɛn min an ka sanfɛ pankuru ka wulikajɔ dɔ ye ko u ye banbagaci wale maa dɔw kɔni nɔbɔ fɛn min jɛma ale marabolo kɔnɔ Kayi ale fɛ ko fɛn min ye u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka banbagaci wale maa 30 bɔɲako ka olu kɔni bɔnɛ u ni na fɛn min ye moto 15 u y'o minɛ banbagaci wale maaw la. An b'a dɔn k'a fɔ kunnafoni kelen kɔnɔna sa ko fɛn min ye mugujugu forota min ni banbagaci wale maaw b'a don fɛn min siraba ale sanfɛ ko an ka fintigalakaw sera ka o den 10 bɔɲako ka o tiɲɛ jɛma ale marabolo o kɔnɔna na. O hukumu kelen kɔnɔna sa fɛn min chef d'état-major général des armées a ko a b'a da malidenw hakaja fintigilakaw kulo kan k'u ka to wulikajɔ ye banbagaci wale tigilamaw bɛɛ yɔrɔ dɔ ka se ka filen u ka daga ninnu kɔni filenkolon ci ni ka a dakoro ci ka bɔ an ka jamana ale yɛrɛ kɔnɔna na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ an sɛnsɛn ka taa tɛgɛɲɔgɔnma min bɛ Mali ale ni Inde jamana ale ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna sa premier forum économique Inde Mali ko ale nun donna an ka jamana kɔnɔ min ni a denfaya tun bɛ an ka ministre ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maiga ale bolo a kɛra alamisa fɛn min ye juin kalo tile 18 san 2026 hôtel Radisson ale kɔnɔna na. An b'a dɔn k'a fɔ nin forum ba min ni ale kɔni dayɛlɛlen filɛ an ka jamana ale kɔnɔ a bɛna kɛ sababu sa Mali ale ni Inde jamana fɛn min ye feere sira min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka ni kura o fiyɛw la an ka jamana ale kɔnɔ cogo min na ha ka ja Mali dugujukɔrɔ nafolo min ni an bɛ a bɔ a bɛ se ka fɛn min bayɛlɛma Inde jamana ale yɛrɛ kɔni fɛ cogo min na an b'a dɔn k'a fɔ nin forum ba in ko ale bɛ to senna tile 2 bɔɲako an ka jamana ale yɛrɛ kɔnɔna na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ an sɛnsɛn ka taa an ka jamana ɲɛmaa général Assimi Goïta ale ka œuvre sociale olu ɲɛnamali kɛnɛ kan. An b'a dɔn k'a fɔ forage 541 bɔɲako kabini général d'armée Assimi Goïta ale nana fanga na ko a kɛra sababu sa ka o de kɔni sen Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na min ni a 541 na o kɔni senna Katikaw fo ka taa se Yirimajɔkaw olu kɔni fɛ yen. An b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye Agib Dambele ni ale kɔni an ka jamana ɲɛmaa ale ka conseiller spécial ye ko ale wulikajɔ ka taa Yirimajɔkaw fɛ Yirimajɔ Kadɔbugu ni fo ka taa se Bakɔrɔbabugu ale ma ka forage 2 kɔni fɛn min ye kɛnɛ inauguration kɔni kɛ fɛn min Yirimajɔkaw olu kɔni fɛ yen nɔ. An b'a dɔn k'a fɔ waati kelen kɔnɔna sa fɛn min ye Agib Dambele a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ fana ka taa fɛn min ye Kati ale kɔnɔna na ka taa fɛn min ye Jalakɔrɔbugu ani Ntabakɔrɔ ka taa fɛn min ye forage 2 bɔɲako ka olu fana dayɛlɛ nin yɔrɔ kofɔtan kɔnɔna na min n'o bɛ an ka jamana ɲɛmaa ka forage kɛ forage 541 bɔɲako ni ji ale ye ɲɛnɛmaya ale sinsin bere ye an ka jamana ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta a bɛ fɛ ka fɛn min misali min di a ka nin kuma in kɔfɛ o b'a jira k'a fɔ ji ale kɔni a bɛna a sen Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na wa min ni o ɲinina jamana kɔnɔdenw fɛ général d'armée Assimi Goïta ale ka conseiller spécial Agib Dambele ale fɛ o de ye k'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka se k'i hakili to nin forage kofɔta min ni a bɛ ka segin u ka fɛn min ye marabolo la walasa fɛn min jamana kɔnɔdenw bɛ se ka bɔ a nu ma cogo min na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ an sɛnsɛn ka taa Seko ale ni dɔnko kunnafoni o kɛnɛ kɔnɔna na. An b'a dɔn k'a fɔ Jeli Baba Sisoko ale tɔgɔla soba min bɛ CICB ale kɔnɔ ko fɛn min ye baaraba dɔ ale kɔni nun donna o kɔnɔ n'u bɛ tali kɛ danbe kɔlɔsibaw olu ka don kɛrɛn na n'o journée nationale de patrimoine culturel ye. An b'a dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kɔni denfaya tun bɛ maa min bolo sa o de ye an ka ministre ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maiga ale bolo min ni kɛnɛ yɛrɛ kɔni nun donna an ka ministre fɛ ni o ye Mamu Dafe ni ale ye Seko ani dɔnko o ministre ye. An b'a dɔn k'a fɔ ɲina kumase ye min sa o bɛ tali kɛ fɛn min an ka danbe kɔlɔsibaw n'o an ka Seko ni an ka dɔnko kɔlɔsibaw maakɔrɔw olu bɛ se ka wulikajɔ jumɛn kɛ walasa fɛn min ye dɔnniya ani fɛn min ye lakodɔnni min bɛ u la u bɛ se ka o lase sifinnakaw ma walasa Mali kura kuma min an bɛ a fɔ ni o ye refondation ye o bɛ se ka kɛ waleya ye an ka jamana olu kɔnɔna na cogo min na. An b'a dɔn k'a fɔ minisiri ni o ye Mamu Dafe ye a y'a jira k'a fɔ a bɛ foli ani waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin jamana maakɔrɔw ma minnu bɛ yen n'olu kɔni an ka danbe kɔlɔsibagaw ye wa u ka wulikajɔ kɛ ka se ka dɔnniya min bɛ u la k'a lase denmisɛnninnakaw ma walasa Mali kura a ko in ni o bɛ sen an ka jamana kɔnɔ o bɛ se ka to o ba la cogo min na. Kabi kunnafoni ale kuncɛ an bɛ an sɛnsɛn ka taa waati ko kunnafoni ale kɔnɔna na
an bɔra dɔnna k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min na ko dɔgɔkun tɛmɛnen ko funteni bɛna bɔ Bamakɔ Hakaja Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na a kɛra o cogo kelen na hali n'a sɔrɔ san kelen kɔni nana an ka jamana kɔnɔ nka funteni kɔni ale kɔni bɔra kosɛbɛ wa tile yɛrɛ ale fana bɔra Bamakɔkaw fɛ yen nɔ an b'a dɔnna k'a fɔ fɛn min ye tile kɔni ko ale bɛna bɔ Hakaja hali n'a sɔrɔ sanjiko kɔni bɛ k'a la dɔgɔkun nata olu kɔni kɔnɔna na tile ale degré bɛ t'i jɔ 37 fo ka taa se 37 bɔɲako ma Bamakɔ ale marabolo olu kɔnɔna na an b'a dɔnna k'a fɔ min Sikasokaw fɛ yen nɔ ko samiya ale kɔni daminɛna sabula sanjiko ko tɛna kɛ maa si de nɛgɛra Sikaso ale marabolo o kɔnɔna na Kayikaw olu fɛ yen nɔ an b'a dɔnna k'a fɔ ko funteni ko o bɛ Kayi marabolo ale kɔnɔna na sabula ko tile ale bɛna i ɲɛwaga Kayi marabolo ale kɔnɔ tilegan fan fɛ fɛn min ye wulada fan fɛ fɛn min ye kabase Hakaja fɛn min ye fiɲɛ sumalen ko bɛ ne ci Kayi marabolo ale fantan naani bɛɛ lajɛlen na n'o bɔra yen nɔ ka bi fɛn min ye waati kunnafoni kuncɛ an bɛ taa fɛn min ye Mopti marabolo ale kɔnɔna na an b'a dɔnna k'a fɔ Moptikaw olu kɔni fɛ yen nɔ Mopti ale bɛna tila fɛn min ye tile ani ni fɛn min ye san sumaya olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ Hakaja sanji Moptikaw bɛ se k'u sigi ni o kelen-kelennin kɔni ye Mopti marabolo ale kɔnɔna na ni kunnafoni de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an ye min sɔrɔ ka da aw tulo kan an bɛ aw fo aw ni ce aw ka danna dalila Tam Tam TV ale kan ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na